Biye jegalo kile mugan fly anga folibe awbela jeli kabini oftigorola bi ni aye anga dun kibaru keneka bi kibara munu bambulo ka dokuluka odi ka fo gudaga koni marala ay dala ka fo ko dana amasaku ko ul koni bambakati biduru koni faka aywa kibara munu sama kunyala ulay dala ka fo ko arabado mi jegalo kile mugan ko eni yoroko folena ni abanga jamana koni chamacha ya fanfe ay dala ka fo ko eni bambakati we ku me mobili woro koni bonyongo konna ko ukumre fekata bambakati wala takanyasi ni yoroko fole maw koni ma aywa ore ukumna mi dana amasaku we no ul koni marfatigi nu ba anga jamana kono ko ul koni wulla ka ni majugu nu koni enoge aywa ko ukum kono la ku sera ka bambakati biduru koni faka aywa ay dala ka fo ko eni wala nu yere kala yorom ko de ka fo dugudo be no ni alera to ko karke ni abe lowel koni komini konna nga ambi wakati mina ko bi eni mi dana amasakuwe ko ulendo kujo ko ulu koni mina uga jamana koni lakana aywa wote mene gabe kibara wale mambulu ga dakuluka odi ka fo ko mali tungara tagalaw ay dala ka fo ko tungara tagala min honna na anga jamana kono kalo fula koni bonyongo ko ulu koni beta bakele ale nin ko konna aywa kibara mun sera mo kunya la wula dana ka fo ko mi mali ministre so misigilembe mali ale ni ko wana ko kuna ni ama fo ministre des affaires étrangères ulu koni sebem kono na ya ka fo ko kamini mi mekalo kle tan ani kele fo kata bla jouer kalo kle tan ani konotona o konna la mali tungarage munube nube jiya fanta an nan bela jelena ma munu yala nyini ka fo ko ubina uga jamana kono ko o bena ma ba kele ale ni kore konima aywa ira la fo ko nunu koni nganale ka a sababu anademe ko aborami OIM no organisation internationale des migrants no uluba anga jamana kono no ulube demedo mi eni makofele no wala sa wese ka singa na uga jamana kono to gamina aywa uga en seben kono la wiya ila ka fofana mi jouer kalo kile muga ani fly fo kata bla kalo en kono labana ko tungara ke kemeduru ale ni ko kono be sira la kana anga jamana kono nala aywa kibara kuchela kibara wore mambulo ka dokulo ka odi ka fo maina ale ni baflabe marala ko sugoro era kono tika soro yimuko kono fe aywa kibara munu sira mo kunyala ula ila na ka fo ko kabini wakati jan sugoro koni soro liga gele dugu flan no mo ko fe ko bela jele moni kono filin lo ka sabu ke ko sugoro kon tubulu aywa ay dala ka fo fana ko eni kelen kon te dowre odi ka fo ko mi sugoro koni ko ale yere koni boro koni gelera ko sabla mi kuye kilo biduri ko maw kon ko soro waduru ani kola ga kambe wakati mina ko o bere ra to je wa wolon bla konna ani no temene ka boy ko mi yere ye camion siterni munu be no nulu beta sugurota dakar kana ni yoroko fole nuna anga jamana kono ay dala ka fo ko o camion nunu minele do ka doyen mo ko ni bulu nga ambi wakati mina ko bi u konta do ko minele do ko mina nga mi koni bafla be ale ni mayna mo ko ni ulu koni ya ka fo ko ulu koni kono no ganelu ko suguro ko la sabula mo ko chama kon be ka sa ni wala ngonna aywa ambal ma woni ne koni kunye anga bi don kibaro ka da kuluka ali bi ambe je ka do ke anga jamana ala ka anga jamana sumaya o kan